kabini juye kalo tile 15 la duniya keleyatɔnba tun ye kofɔli kɛ ko jizonba in tun ye kɛra mɔgɔ 53 sababu ye dɔ farala minnu barikaw kan ka sababu kɛ wagati yɛlɛmaw ye. An bɛ don min na iko bi a jatew be a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 137 ni 156 de bilala gwɛlɛya kɔnɔna na 93 joginna 94 ɲɔgɔnna olu fagara hadamadenw dɛmɛsow ni kasaraw kunbɛdi cakɛda minisiri Ayisa Lawan Wadarma ka laseliw la. A mɔgɔ fagalen nunu na a yirala k'a fɔ ko 44 tora ji la so bina 50 ɲɔgɔnna kan minisiri ka fɔ la kunnafonidilaw ye ne pereperelatigɛ ye k'a fɔ Niger Météo cakɛda kɛlen bɛ ka sanjiba kura boloda ni utikalo in na waati min bɛ bɛn cɔcɔkalow ma Niger jamana kan. Kasara ni fanga dɔgɔyara ɲame de jamana faaba kɔnɔna la ne mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna fagali ye ani ka caman jogin mara minisiriso ka laseliw la. Yaasa ka lakanaw sabati ɲame jamana faaba mɔgɔ 2 sigibagaw ye Nigelec Niger kuran cakɛda ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye kuran tigɛ mɔgɔw la siɲɛ caman. A kasara sera Niger marayɔrɔ caman fɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ Maradi ka taa jamana woroduguya fanfɛla la Zender ani Tawa jamana kɔgɔduguya fanfɛla la. Minisiri Wadarma ye a yira k'a fɔ ko ji ntanyara sigida caman kɔnɔna na ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bana jugu caman waleyaliw ye i n'a fɔ sumayaw ani kunfilani tun kasara nunu bina yɔrɔ minnu kan. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a ka ca ni so 15 ye minnu bina ka fara bagan 15 ni 872 ɲɔgɔnna kan.